Koulibaly. Barakallahu lakum. Hibatul Alim Barakallahu lakum. Koulibaly. Hibatul Hay Bat. Barakallahu lakum. Hibatul Hay Bat. Barakallahu lakum. Anika Nour Bat. Barakallahu lakum. Mesra Anika Nour Bat. Adiba Nour Bat. Barakallahu lakum. Mesra Kokura Adiba Nour Bat. Madinatul Kair Koulibaly. Madinatul Kair Koulibaly. Barakallahu lakum. Khadija Tina. Khadija Tina. Bushra Maïga. Barakallahu lakum. Bushra Maïga ni muso ka lisi ye. Cɛw ka lisi an bɛna muso dɔ tɔgɔ wele o kɔnɔna la a cɛ de bɛna n'a ka prix ta inshallah. Madame Maïga Fatmata Ouattara. Barakallahu lakum. Madame Maïga Fatmata Ouattara. Nare takbir, nare takbir. Ahmadiyya, Ahmadiyya, Ahmadiyya. Barakallahu lakum. Barakallahu lakum. Tahir Traoré. Tahir Traoré. Nare takbir, nare takbir, nare takbir. Barakallahu lakum. Jibril Hakim Nouruddin Traoré. Jibril Nare Hakim Nouruddin Traoré. takbir. Barakallahu lakum. Masrour Koulibaly. Masrour Koulibaly. Nare takbir, nare takbir. Barakallahu lakum. Moussa Sangaré. Moussa Sangaré. Nare takbir, Ahmadiyya. Nare takbir, nare takbir. Barakallahu lakum. Sekou Traoré. Sekou Traoré. Nare takbir, nare takbir, nare takbir. Barakallahu lakum. Mohamed Traoré. Mohamed Traoré. Nare takbir, nare takbir. Barakallahu lakum. Daouda Konaté. Daouda Konaté. Nare takbir, Ahmadiyya. Nare takbir, Daouda Konaté. Arrêtez. nare takbir. Barakallahu lakum. Mani Saki Koulibaly. Mani Saki Koulibaly. Nare takbir, nare takbir, nare takbir. Barakallahu lakum. Seydou Tina. Seydou Tina. Nare takbir, nare takbir. Barakallahu lakum. Ousmane Koné. Ousmane Koné. Nare takbir, nare takbir. Barakallahu lakum. Seydou Traoré. Nare takbir, Seydou Traoré.
Nare takbir. Barakallahu lakum. Mohamed Lamine Si. Mohamed Lamine Si. Nare takbir. Amajade Sikaso. Barakallahu lakum. Mohamed Salif Diakité. Mohamed Salif Diakité. Nare takbir. Nare takbir. Amajade Buguni. Barakallahu lakum. Samu Diara. Samu Diara. Nare takbir. Amajade Buguni. Barakallahu lakum. Mamadou Arbi. Mamadou Arbi. Nare takbir. Nare takbir. Nare takbir. Barakallahu lakum. Namba kunjani Umar Traoré. Umar Traoré. Umar Traoré. Nare takbir. Nare takbir. Barakallahu lakum. Nare takbir. Ousmane Koni. C'est Kane. Nare takbir. Ousmane Kane. Ousmane Kane. Ok, il a déjà pris. Nare takbir. Ahmadiyya. Zindaba. Inch'Allah. Avec votre permission. Voilà. Ni Amerika Dien, me fait ka ladilikan damadɔ di kalanden ninnu ma. Alhamdulillah, n'an lajɛ an bɛ diina min kɔnɔ, diina in ye hakili diina de ye. O de kosɔn waati bɛɛ n'i ye kuranna kalan a bɛ fɔ ko afala ta'qilun, yala aw tɛ aw hakili jagabɔ wa? Ɔ silamɛya fana ye an lasu ka kɛ dɔnni ɲinini de kan. Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ko dɔnni ɲini o ye wajibi de ye silama cɛman ani silama musoman bɛɛ lajɛlen kan. Ɔ kuranna fana tilala ka yira k'a fɔ maa minnu ye dɔnni kɛ ani minnu ma dɔnni kɛ yala olu ye kelen ye wa? U tɛ se ka kɛ kelen ye. Ɔ an bɛ ladilikan min di an ka kalandenw ma u k'i jija dɔnni ɲinini na. A kɛra diina dɔnni de ye o, a kɛra duniya dɔnni de ye o, u k'a fila bɛɛ lajɛlen ɲini. Wa i ka dɔn k'a fɔ ni e maa min kɛra duniya dɔnni ɲiniba ye kana ɲina diina fana kɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Imam Mahdi alayhi salam a y'a yira k'a fɔ ale ka maaw Ahmadiyaw olu de bɛna san sɔrɔ tɔw kan dɔnni na. N'an y'a lajɛ fana tariku la an b'a ye k'a fɔ tigitigi o bɛ k'a kɛ. N'an ye misaliya min na Abdusalam Zafurula Kan Ahmadiyaw bɛ to k'o tarikuw bɔ. Nka an ka nin waati in na an b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛw kan u sera ka Ahmadiya denw lamɔ ka ɲa ni jamaatu yɛrɛ ka système ye fo u ye dɔnni sɔrɔ. O dɔnni min kɔnɔna la u ye place babaw sɔrɔ u ma ɲina Ahmadiya kɔ fiyewu. N bɛna misaliya dɔ di Usaz Umar Muaz b'o kalama kosɛbɛ ani Abdoulaye Cissé. San dɔ la bangiw ka ɲɔgɔnyeba dɔ kɛra Mali la yan Bamako hôtel Azalaï la. O ɲɔgɔnyeba in o bangi min ye ɲɔgɔnye in sigi u y'u ka directeur babaw de fara ɲɔgɔn kan Bamako yan. O ɲɔgɔnye min kɛra Gambi ta min ka représentant ani Ghana ka représentant olu fila bɛɛ kɛra Ahmadiyaw de ye. Nare takbir. Ahmadiyya. U fila bɛɛ kɛra Ahmadiyaw ye. U nana u taara juma seli an ka markazi la Jelibugu la Guakɔrɔ ye. Bangi directeur banquier baba ninnu. Mun de y'o kɛ? U ladonna Ahmadiya ka ladonni na silamɛya ka ladonni na. Nka u taara juma seli ye u ma dan u ma dɛ. U ko komi Afrique bangiba dɔ ka ɲɔgɔn ye don olu ka collègue dɔw bɔra Égypte jamana kan dɔw bɔra Tunisie dɔw bɔra Libye u mako bɛ Ahmadiya ka kitabu dɔw la arabukan na i n'a fɔ kawulu sɔri u n'a ɲɔgɔn na o bɛ se k'a d'u ma cogo puisque u bɛ to ka débat kɛ n'u ye hôtel kɔnɔ ye. Nare takbir. Ahmadiyya. O kɔrɔ de ye ninnu ladonna u lamɔna ni Ahmadiya ka lamɔlan de ye. U yɛlɛma o yɛlɛma Ahmadiya de don. Donc an bɛ se ka dɔnni duniya dɔnni ɲini diina dɔnni an tɛ ɲinɛ o kɔ. Misaliya belebele dɔ bɛ yen o kɛra salon kɛ an ka lajɛ procureur général de la Cour pénale internationale o ye jɔn ye avocat britannique Karim Khan o ye Ahmadiya de ye
aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ procureur dɔ tun bɛ yen ko fatu bɛn suda a y'o tɔgɔ mɛn a y'o tɔgɔ mɛn ɔ sisan min sigila o nɔ la o ye ahmadiyya de ye dunuya bɛɛ. Nare takbir Ahmadiyya Ahmadiyya. waati min na a sigila u bɛ ka commentaire kɛ k'a ka profil fɔ ko munna u y'a choisi ka kɛ procureur général ye puisque u tun y'a bila enquête dɔ de la terrorisme kan a y'o kɛ a kɛcogo la a y'o kɛ a kɛcogo la cogo di puisque dunuya dɔɔni b'a la ani a ye kalan diina kalan min ta ahmadiyya kɔnɔ i m'a ye ahmadiyya bɛ jihadi walawala cogo min na a y'o kalan de a y'o dɔn de diina fan fɛ o de kosɔn tubabuw yɛrɛ sɔnna ye k'a choisi ka kɛ procureur général ye. Nare takbir Ahmadiyya. donc an bɛ ladilikan di ahmadiyyaw ma an k'an jija ka kalan kɛ n'an ye kalan kɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ lafiya sɔrɔ diina fan fɛ ani dunuya yɛrɛ fan fɛ halisa ala k'an bɛn sababa ma assalamu alaikum warahmatullah. Nare takbir Ahmadiyya Ahmadiyya. Alhamdulillah, cette année, vous savez, l'année 2020-21, on a fait un petit encouragement pour la région qui a complété 100% leur objectif de recettes. Je sais bien qu'Alhamdulillah, les présidents, secrétaires, les missionnaires, ils ont fait effort. Ce que le budget Jamaat avait donné national, ils ont respecté, ils ont versé la contribution, ce qu'on a donné. Inch'Allah, M. Alassane Kéré Saheb, il va faire les listes, il va présenter les listes. Il y a un petit souvenir pour rappeler que l'année 2020-21, telle région a complété 100% leur objectif. Alhamdulillah, Ça, c'est l'année passée. abora ka dakura min fɔ sisan o de ye k'a fɔ contribution sara la san o san a bɛ fɔ nin région mɔgɔ ninnu kan ka nin wari hakɛ nin ladon ahamudaya kɛsu kɔnɔ région minnu sera k'u ka layidu bɔ a sira fɛ a fɔra k'u ka hakɛ min don o y'a don k'a dafa cɔyi ko o bɛ na olu ka bɔ masakɛ kɛ ni nin fɛn ninnu dili u ma k'a jira k'a fɔ minnu ma se ka u ta dafa olu ka miiri ka taasi o la. Nare takbir Ahmadiyya Ahmadiyya. Alhamdulillah. Ok, on va demander aux missionnaires vraiment d'être à côté. La première région, c'est Bamako. Nare takbir Ahmadiyya de Bamako Ahmadiyya de Bamako Ahmadiyya de Bamako. Nare takbir. Barakallahu lakum. Deuxième région, c'est Sikasso. Nare takbir Ahmadiyya de Sikasso Ahmadiyya de Sikasso. Nare takbir. Troisième région, c'est Koulikoro. Nare takbir Ahmadiyya de Koulikoro Ahmadiyya de Koulikoro. Nare takbir. La quatrième région, c'est la région de San. Nare takbir Ahmadiyya de San Ahmadiyya de San Ahmadiyya de San. Barakallahu lakum. La région classée cinquième, c'est la région de Koutiala. Nare takbir Ahmadiyya de Koutiala Ahmadiyya de Koutiala Ahmadiyya de Koutiala. Barakallahu La région classée sixième, c'est la région de Kita. Nare takbir Ahmadiyya de Kita Ahmadiyya de Kita Ahmadiyya de Kita. La région classée septième, c'est la région de Kaï. Nare takbir Ahmadiyya de Kaï Ahmadiyya de Kaï Ahmadiyya de Kaï. Nare takbir. La huitième région dans le classement, c'est la zone, pas région, zone de Kassela. Nare takbir Ahmadiyya de Kassela Ahmadiyya de Kassela Ahmadiyya de Kassela. Barakallahu lakum. La région classée neuvième, c'est la région de Dioïla. Nare takbir Ahmadiyya de Dioïla. Nare takbir Nare takbir. La région classée dixième,
pas région plutôt, une zone, la zone de Mandé. La région 11e, c'est la zone de Sanakoroba. Voilà, donc ce classement, il faut le rappeler, c'est pour la période de 2020-2021. 12e, c'est la zone de G. Mamad Traoré. Cheikh Traoré. Maintenant, j'invite M. Abdul Kader Karako Saheb, parce que vous savez, les centres de formation de Koulikoro, ça c'est deuxième promotion qui sont finis la 6 mois de formation. Mais Inch'Allah, M. Abdul Kader Karako Saheb, il va faire les listes de tous les élèves. Sera les résultats aussi première, deuxième, troisième, plus les diplômes de tous les participants. On va donner. Et en même temps, j'ai fait un rappel toutes les régions qui sont présentes, les présidents, les différents présidents des différentes localités. Vraiment, c'est les centres de formation chaque année, chaque fois, parce qu'on fait des promotions dans chaque année pour la 6 mois de formation dans l'année. On vous demande vraiment de préparer votre élève pour envoyer pour centre de formation. J'invite toutes les régions qui sont venues. Vraiment, les 7 centres, ce qu'on a fait, c'est pour bien former les jeunes. Parmi eux, on envoie les meilleurs élèves au Ghana, au Burkina. Et en même temps, il y a d'autres, on est en train de travailler pour les techniciens de radio ou le travail des Jamaat ou les Muallim. Parmi les centres de formation, les meilleurs élèves, on prend comme ça pour différents travail. Vraiment, il faut toujours penser d'envoyer les élèves au centre de formation de Koulikoro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى عبده المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله Nare takbir! Ahmadiyya! ina fɔ an ka Amir Saheb ni o ye Zafar Ahmad Bate a bɔla ka kunnafoniya dɔw di sisan ni o ye centre de formation ye o tuma o centre de formation bɛ an fɛ Kulukoro yan a bɛ jalisa kɛnɛ in kan yan o tuma formation in a ma daminɛ bi ka d'a kan formation in bi kɛ a mɛnna nka yɛlɛmana Kulukoro yan wa dɔ fana farala kan ka d'a kan a tun bɛ kɛ Blan ka kɔn kalo 3 kun don nakɛla Kulukoro yan formation yɛlɛmana ka kɛ kalo 6 ye o la Amir Saheb a ye hakilijigi dɔw kɛ an b'o kunnafoniya di maaw tulo kan o tuma laɲini yɛrɛ ye min ye ni o ye formation in maa minnu ni Ala y'a latigɛ olu sera k'a kɛ k'a dafa ka olu wele ka na ka sɔrɔ ka u ka diplôme di u ma o bi sɔrɔ ka kɛ inshallah o tuma Amir Saheb a y'a yira k'a fɔ ni formation min filɛ nin ye ni a bi kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan kɛrɛnkɛrɛnyalen don diinɛ dɔnni de kama o tuma finɛnganiw ye o tuma finɛngani minnu bɛ na yan o bɛna kalan de kɛ diinɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya ma o kalan min ni u b'o kɛ a bɛ tila ka taa tila yɔrɔ 2 la ka d'a kan maa minnu bɛ yen n'olu kɛla cɛsiribɔ ye a kɔnɔna na kosɛbɛ a dɔw bɛ bila ka taa jamana wɛrɛw la ka taa dɔ fara u ka kalanw kan ka kɛ missionnaires ye i n'a fɔ Burkina walima Ghana maa wɛrɛ minnu bɛ yen tuguni ni o ye nɔnɔya 2nan maaw ye
olu de bɛ cɛ ka kɛ technicien ye o tuma an ka kunnafoni diso kɔnɔna na Mali kɔnɔna na yan o tuma Amir Saha ko ye ni kunnafoniya de di o la ka dakuruɲɛ kelen fara o kan i k'a dɔn an ka karamɔgɔkɛ bɔla ka kuma sisan ka dɔnni nafa fɔ kosɛbɛ an bɛ hakilijigi kɛ o yɔrɔ fana na kuma n'a fɔla ko dɔnni silamɛ mago bɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min na k'i ka baara kɛ o ye dɔnni de ye ka d'a kan dankun ye min ye n'o ye Ala yɛrɛ batoli ye o tɛ se ka kɛ fiyewu fo a dɔnni ka k'i la o kama Ala subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ k'a taa ni ka segin kuranu kɔnɔna na ka adamadenw su ka kɛ dɔnni ɲinini kan i n'a fɔ misaliya dɔ bɛ sɔrɔ suratu tawba kɔnɔna na aya 123 yɔrɔ min na ni Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ko wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Allahu akbar. Ako a tɛ se ka ɲɛ k'a fɔ ko mu'minu bɛɛ lajɛlen ka bɔ ɲɔgɔn fɛ nga yala munna jamakulu dɔ tɛ bɔ mu'minu cɛla munna mu'minu tɛ jamakulu dɔ bɔ u yɛrɛ cɛla ka bɔ u ka sigidaw la ka taa dɔnni ɲini ka taa diinɛ dɔnni ɲini o min yɛrɛ ye dankun ye o tuma ka to o ɲɛɲini ka se k'a sɔrɔ ka segin ka na n'a ye u ka sigidaw la ka na maa tɔw ka na u kalan u la walasa u ka se ka sɔn sira u ka se ka diinɛ dɔnni sɔrɔ u danna kun min kama min ye Ala yɛrɛ batoli ye u ka se k'o sira taama a taama cogo ɲuman na i n'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala b'a ɲin'a fɛ cogo min Alakira sallallahu alaihi wasallam fana y'a fɔ a ko o diinɛ ɲɛɲinini in fana o ye jagoya de ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan diinɛ dɔnni dama tɛ nka a y'a fɔ ko dɔnni bɛɛ lajɛlen wajibi don silamɛ cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen kan nka diinɛ fana ta fɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka d'a kan Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu aw cɛla fisamanti ye maaw ye minnu sela ka kuranu kalan ka tila ka maagɔrɔ kalan a la tuguni. Nare takbir. Allahu akbar. Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O la ni formation min ni an ɲɛ bɛ a cɛdenw sigilen na kinibolo yan fan fɛ ninnu de kɛla maaw ye minnu sela ka session filanan dafa nin tɛ session fɔlɔ ye Kulukoro yan nka nin ye Kulukoro session filanan de ye. Formation bɛ kɛ siɲɛ 2 de san kɔnɔna na dɔ ye kalo 6 ye dɔ ye kalo 3 ye minnu ye kalo 6 dafa olu de sigilen filɛ nin ye kɛnɛ kan yan a bɛ bɛn maa 17 de ma o la hakilijigi bolo ma k'a jira la k'a fɔ ni Ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye ninnu mana taa o tuma formation kura kan ka daminɛ kalo damadɔ kɔfɛ ni o ye juillet kalo ye a bɛ i n'a fɔ kalo 3 bi kɔ formation kura bɛna daminɛ o bɛ kɛ kalo 3 o ye kalo 3 formation ye o tuma ni o fana banna octobre kalo la tuguni o tuma formation kalo 6 a bɛ daminɛ tuguni i n'a fɔ ninnu y'a daminɛ octobre la cogo min o y'a daminɛ octobre o tuma 2021 o tuma tilala mars kalo in kɔnɔna na sisan 2022. Nare takbir. Allahu akbar. Ahmadjare Kulukoro. Zinaba. Ahmadjare Kulukoro. Zinaba. Nare takbir. Allahu akbar. O la sisan an bɛna o kalandenw de wele kelen kelen an bɛna daminɛ ordre la maa min kɛla premier ni o ye maa fɔlɔ ye min ye bɛɛ dan kɛ ka na se maa laban ma o tuma ni mun welela o bɛna wele ka taa u ka donbolow minɛ o tuma an ka ɲɛmaaba bolo inshallah maa min kɛla premier ye ni formation kalo 6 in kɔnɔna na ale tɔgɔ ye Alhassan Konate. Nare takbir. Nare takbir. Allahu akbar. Nare takbir. Allahu Ahmadiyya. Zinaba. Ahmadiyya. Zinaba. Barakallahu lakum. Ola maa filanan o ye Abubakar Sidibe. Nare takbir. Nare takbir. Allahu akbar. Nare takbir. Allahu akbar. Barakallahu lakum. Maa fɔlɔ min nana kana maa min kɛla maa fɔlɔ fɔlɔ ye n'an y'a wele sisan ni o ye Alassane Konate ye ale bɛ bɔ San région kɔnɔna na. Ahmadjare San. Maa filanan ni o ye Abubakar Sidibe ale bɛ bɔ Sikaso. Ahmadjare Sikaso. O la maa sabanan ale tɔgɔ ye Muhammad Mukhtar Ba ka bɔ Buguni région na. Nare takbir. Nare takbir. Ahmadjare do Buguni. Zinaba. Nare takbir. Allahu akbar.
maa naani na ale Lasina Kulubali kabo Fana. Nare takbir. Nare takbir. Amade Fana. Amade Fana. maa duruna o ye Abdullahi Bari kabo Bla. Nare takbir. Allahu akbar. Ahmadja de Bla. Zinaba. Ahmadja de Bla. Nare takbir. Allahu akbar. maa worona o ye Madu Kulibali kabo Fana. Nare takbir. Ahmadja de Fana. Zinaba. Ahmadja de Fana. Nare takbir. Allahu akbar. Barakallahu lakum. maa wolonfilana o ye Salif Samake kabo Buguni. Nare takbir. Ahmadja de Buguni. Ahmadja de Buguni. maa segina o ye Abdullahi Balo kabo Bla. Abdullahi Balo kabo Bla. Ahmadja de Bla. Nare takbir. maa kɔnɔntɔnna o ye Ahmad Diko kabo Sikaso. Nare takbir. Ahmadja de Sikaso. Ahmadja de Sikaso. Nare takbir. Allahu akbar. maa tana o ye Mɔnzɔn Samake kabo Welesebugu la. Nare takbir. Ahmadja de Welesebugu. Zinaba. Ahmadja de Welesebugu. Nare takbir. maa tani kelen na o ye Salif Kulibali kabo Joyila. Salif Kulibali kabo Joyila. Nare takbir. Ahmadja de Joyila. Ahmadja de Joyila. maa tani filana o ye Muhammad Dambele kabo Buguni. Nare takbir. Ahmadja de Buguni. Nare takbir. Nare takbir. Allahu akbar. maa tani sabana o ye Tahir Kone. Tahir Kone o tuma ale bɔla fo Burkina de kana formation kɛ. Nare takbir. Ahmadja de Burkina Faso. Ahmadja de Burkina Faso. Nare takbir. Allahu akbar. maa tani naani na o ye Abubakar Sidiki Kamate kabo Kulukoro yan Dumba. Nare takbir. Ahmadja de Kulikoro. maa tani duuru na o ye Yakuba Jaraye kabo Kai. Nare takbir. Ahmadja de Kaye. Ahmadja de Kaye. Nare takbir. Allahu akbar. maa tani wɔɔrɔ na o ye Adama Dawuye kabo Kulukoro. Nare takbir. Ahmadja de Kulikoro. Nare takbir. Nare takbir. maa tani wolonfilana o ye Muhammad Lamin Sanangwaye kabo Mopti. Nare takbir. Ahmadja de Mopti. Ahmadja de Mopti. Nare takbir. o la nin bɛ dansigi kɛ an ka nin kunnafoniya la ni o de ye maa minnu bɛ yen ni u ye kalo 6 formation ban an ka formation kɛyɔrɔ in na yan Kulukoro olu ka o tuma donbolo walima u ka waleɲuman dɔ sɛbɛn n'u ka kalan sɛbɛnw ni kun ye o dili kunnafoniya ye o tuma an bɛ an balimaw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ a ye wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Nare takbir. Nare takbir. Ahmadja de Kulikoro. Ahmadja de Kulikoro. Zindabad. Alhamdulillah. An bɛ fɛ ka an balima dɔw fo nin yɔrɔ in na nin kɛnɛ nin kan yan. Kudamu Kadim dɔw ka bɔ Dɔgɔdumakura a caman kɔni ma dɔn farifoni b'a la kosɛbɛ. Baara in fana depuis an ye baara in daminɛ a ye a bolo b'a ka activité la depuis jeudi lon ala ka na kɛnɛ nin kan yan a bɛ kudamu cɛla minnu bɛ ka an lakana sécurité mɔgɔw wala an ye olu ka ɲɛmaya d'a ma a bɛ ka o baara in kɛ min ye Mohamed Kabore voilà mais ɲinan san in na a ye fɛn min kɛ min an ko an m'a fɔ sabu mun na ale tagamana Bamakɔ ka na fo kɛnɛ nin kan yan. Nare takbir. Ahmadja de Dɔgɔdumakura. Ayiwa passe tanyan tɛ
fɛn wɛrɛ tɛ nka ka se ka a jira an na k'a fɔ ko fɛn foyi si ma kan ka an bali ka na imam mahdi ka welelikan jaabili la. Nare takbir. donc kulu ma kan ka an bali, kuma tɛ bajuw ma, kuma tɛ kɔkɔjuw ma. tuma o tuma n'a fɔra ko jalisa sabanan ka kan ka kɛ, hali ni fɛn fɛn bɛ yen sira kan min bɛ i n'a fɔ ko entrave ka se ka don an ni jalisa cɛ, an ka olu ci ka bɔ yen. donc an bɛ o walanda dɔ sɔrɔ a ka nin kɛwale kɔnɔna na. donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn, an ka jɛn ka dugawu k'a ye yaasa ala taala ka dɔ fara a ka kɛnɛya kan a n'a ka cɛsiri nin baara in kɔnɔna na. Nare takbir. Ahmadiyya Jogoduma Kura. a tɔgɔ ko Mohamed Kabore. Mohamed Kabore. Nare takbir. Kudamul Ahmadiyya. Kudamul Ahmadiyya. Ahmadiyya Jogoduma Kura. Ahmadiyya Jogoduma Kura. Nare takbir. Nare takbir. Dans le programme, Inch'Allah, tout de suite, il y aura poésie par les Lajna Maoula du Mali. Ils vont faire, vous voyez, 3 jours. Alhamdulillah, les femmes, ils ont écouté tous les programmes. Mais maintenant, quelques minutes, on a donné pour les femmes pour présenter leur poésie aussi. Comme ça, ils vont participer au Jalsa Salana. Tous les membres n'ont qu'à bien écouter. Il faut... Nare takbir. Les femmes peuvent commencer. ko yani bara kunjɛ dakuran ka daminɛ ko musow bɛna kalan dɔnkili da n'o ye lajina imayilahi ahmadiyya musow groupe dɔ bɛ yen olu bɛna kalan dɔnkili da sisan k'an ka jɛ k'olu lamɛn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salli ala nabiyina, salli ala Muhammadin, salli ala rahimina, salli ala Muhammadin, salli ala Muhammadin, rasulun karimun raufun rahimun, sirajun munirun Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Taha Yasin rahmatan lil alamin, awwalul abidin, khatamun nabiyyin Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. De l'est, de l'ouest, du nord et du sud, de tous les coins, ils sont les convives du Messie promis, juste pour une cause qui est commune. Ce n'est-il pas une miséricorde de Dieu? Yatika min kullin fajin nami, yatika min kullin fajin nami. Car les
vienne comme invité du Messie promis. Jamakulu, Jamakulu, Jamakulu. Unana Mahdi Gawele Lamine. Jamakulu, Jamakulu, Jamakulu. Unana Mahdi Gawele Lamine. ये जलसा हमारा ये दिन बरकतों के, ये जलसा हमारा ये दिन बरकतों के, खुदा की इनायत और शफ़क़तों के। ये दिन हो मुबारक, मुबारक हो ये दिन, खिलाफत से पुरनूर ये माह ये सिन, खिलाफत से पुरनूर ये माह ये सिन। मस्ते ज़मा के जो मेहमान आए, खुदा वंदे अकबर का फैज़ान पाए। हर एक रूह पे नूर जमाले सहर हो, किसी पे ना गर्दे मलाले सफर हो, किसी पे ना गर्दे मलाले सफर हो। ये दिन हो मुबारक, मुबारक हो ये दिन, ये दिन हो मुबारक, मुबारक हो ये दिन, खिलाफत से पुरनूर ये माह ये सिन। C'est notre jalsa et ces jours sont bénis, c'est notre jalsa et ces jours sont bénis. Nara takbir. Grâce d'Allah et par Salam alaikum. sa miséricorde. A kana wuli Amerika discours laban de be yen. Barama kunjɛ dɛ. A ye sigi. Minnu bɛ ka taa gwa jukɔrɔ a ye na. Baara sera a kunjɛ waati an bɛna dugawu de kɛ. Amiri bɛna discours laban kɛ ka sɔrɔ ka dugawu kɛ. A y'a sigi a nɔ la. La grâce d'Allah et par sa miséricorde, les convives du Messie promis qui sont et qui ont reçu la miséricorde d'Allah, que dans chaque direction soit la munificence d'Allah, que personne ne ressente la fatigue du voyage, que personne ne ressente la fatigue du voyage. Béni soit ces jours, que ces jours soient bénis par la grâce d'Allah et par sa miséricorde. Us pe lakhon darood, us pe lakhon salam, us pe lakhon darood, us pe lakhon जिंदा रहने का औरत को हक दे दिया, उसके उलझे मुकद्दर को सुलझा दिया, बुल्द को उसके कदमों तले कर दिया, बुल्द को उसके कदमों तले कर दिया। Nara takbir. उस पे Nara takbir. लाखों सलाम, उस पे लाखों दरूद, उस पे लाखों सलाम। Que des milliers de salutations soient sur lui, que des milliers de salutations soient sur lui. Il a permis aux femmes d'avoir le droit de vivre, il a corrigé sa destinée qui était perturbée. Al-Jannatu tahta aqdamil ummahat, Al-Jannatu tahta aqdamil ummahat. Il accorde un éminent statut à la femme. Que des milliers de salutations soient sur lui, que des milliers de salutations soient sur
शशजहत में गूंजती है ये नवा, देखता अब एक जहां है MTA। जिस मकान की आरज़ू मेहदी को थी, हूबहू वैसा मकान है MTA। शशजहत में गूंजती है ये नवा, देखता अब एक जहां है MTA। जिस मकान की आरज़ू मेहदी को थी, हूबहू वैसा मकान है MTA। हर घरों में अहमदी अहबाब के खुलने वाली खिड़कियां हैं MTA। हर घरों में अहमदी खुलने वाली खिड़कियां हैं MTA। जिस मकान की आरज़ू मेहदी को थी, हूबहू वैसा मकान है MTA। हूबहू वैसा मकान है MTA। ज़ाकला नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। लजनाए मौला जुमाली जिंदाबाद, लजनाए मौला जुमाली जिंदाबाद, नासिरातुल अहमदिया जुमाली जिंदाबाद, जमात इस्लामिक अहमदिया जुमाली जिंदाबाद, MTA जिंदाबाद, MTA जिंदाबाद, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर। अहमदिया, अहमदिया, नारे तकबीर, नारे तकबीर। मोहम्मद मुस्तफा, मोहम्मद मुस्तफा, नारे तकबीर, नारे तकबीर। Salam alaikum. Ko maa min b'a la ka taa ka sabari u ka se ka na bari sabula Amerika kutuba bɛ yen Amerika discours bɛ yen a ye sabari se ka na a kana taa ka d'a kan Amerika discours bɛ yen. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Il est récité Surah Al-Nur, verset 56, dans le Saint-Coran, chapitre 24, verset 56. Allah a dit qu'Allah a promis à ceux d'entre vous qui croient et qui font de bons œuvres qu'il fera assurément des successeurs sur la terre, tout comme il a fait des successeurs de parmi ceux qui les ont devancés, et qu'il établira assurément pour eux leur religion qu'il a choisie pour eux, qu'il leur donnera assurément en échange, après leur crainte, sécurité et paix. Ils m'adoreront
et ne me associeront rien, puis quiconque sera ingrat après cela, celui-là sera du nombre des rebelles. Ako akalangro ko feka suratul fatiha kalan ko ali sulam min kalan o suratu an-nur korna sulam muka ani nanena a aya biduru an worona ko o sulaina Allah subhanahu wa ta'ala ko kale layuta mohoye mamunun liman Allah lika baranuma ke ka fo abina nyema ya no nona bla yaye abina odi otigla man no mo yasa siranye ani joro min ni obenu soro ko wuli ka boy ko ka joro anu ka siranye ko yalama ko ke basigi an nyama joy yasa ali alaka batu akelen pew wani mami bana katugu onona bla nuna ki ka do ka fo o mawde chenikala wi. Allah promet de pérenniser le khilafat parmi ceux qui obéiront à ses commandements et à son prophète et qui accompliront de bons œuvres. Les bons œuvres ne se limitent pas au culte sincère de Dieu et au rejet de tout type de politisme. D'ailleurs, il ne s'agit pas ici uniquement du politisme apparent, être esclave de ses désirs mondains et accorder à la religion une importance secondaire tombe aussi dans la catégorie de shirk. Se conformer à ces préceptes est certes fort louable, mais il est aussi nécessaire de faire preuve d'obéissance. Ako ni aya ina Allah subhanahu wa ta'ala laydu minda limana bawye mamunun ni ulimana leka baranuma ke kwa konorla Allah laydu minta ode ka fo mi lada awye tanke aw bakal limana ne alala leka baranuma ke ka ayara yorma jiya ka bo shirku yamo konna alabi o nyema yayi o to aw cela o kona fara ko shirku ya ko kuma dola akorote kata bolni ngurun do yini kanu bato ina fo na fara ko bolison walma boli bato mawbo mi ndoka che yalla dala donna kwa dante o doronye ko adama de ni dogon ko I janye ko kuma dola o fana o bido shirku ya kono no e flan nga fo yayi ko ka daka fen o fen ni ibe o kanu ko bla ika bato fen no la walma ka nyini fen no la ko bi se ka do shirku ya kono yoro la. Dans ces versets, l'obéissance envers Dieu et son prophète ont été mentionnés à maintes reprises. Ces versets ont été évoqués en conjonction avec le verset promettant le khilafat. En somme, Allah affirme que le système de khilafat fait partie de ses injonctions, de celles de son prophète et du nizam. Ainsi, il est important d'obéir aux injonctions de khilafat, car c'est là une des instructions de Dieu. Voir cela, c'est primordial pour les croyants afin de maintenir l'unité communautaire et leur vie spirituelle. Ils doivent en somme accorder la norme de leur obéissance. Akon kono la fin dama do yin envers a folo o yeka Allah subhanahu wa ta'ala batu lika ka kira fana o labatu katugo aka kira ka layinu no fe katugo Allah subhanahu wa ta'ala ka layinu no fe ko ga daka an fe fana tugle no nyona no e nyema yeye katugo nyema no fe o fana o folme akono kadaka ala kram kirala mami no bi nana no kuma boka ka fana o te nyema ya bidi o nyema ye bara minzigi senga aye kuna funu munun dikabla no e aye muraka munun dikabla o nyamura ka nunga nga continuer ka bara kana e toujours o bara fana bi ke nyema do ka yemura do kono la o no ye khalifa ya e no bi ko nyema ya. Si l'on souhaite profiter réellement de la promesse concernant le khilafat, il faudra protéger ses actes d'adoration, se préserver du shirk ayant trait au désir mondain et de faire preuve de surcroît d'une obéissance parfaite au khilafat, au calife. Sinon, l'on tombera dans la catégorie des désobéissants et comme l'explique le Messie promis l'Islam, que l'on répudiera l'allégance qu'on a prêtée. Kona fora ko katugu nyema no fe ko somi bi kay femina
o dɔ ye n'i ma tugu ɲɛma nɔfɛ i b'a dɔn i b'i sira bila k'i bɛ sira bila cogo di o de ye ɲɛma bi direction mun do i kɔrɔ a bi sira minnu do i kɔrɔ n'i y'o bila bɛɛ i bɔra ɲɛma nɔfɛ a ko la yaasa ka ɲɛma labato ko fɛn min ɲini fɛ o ye bato ye ɔ bato min na o sira do i kɔrɔ i bɛ baara kɛ n'o de ye k'o kama k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ musirikuya ma n'o ye fila in kafoya ye k'o de bɛ kɛ sababu ye ɲɛma ye fɛn min to aw bolo yan n'o ye kɛrɛlama in ye n'o ye ala kelen pe batoli ye ni maa min y'o sira bila k'i bɔra ala ka layidu talen koli kɔnɔ a k'o kama imamu mahadi alayhi salam a y'a fɔ ka bila wa nin ye ala ka layidu de ye a k'a janto a la wa a k'a kɔlɔsi yaasa layidu in ka to aw bolo. Nare takbir, Khalifatul Ahmadiyya. À travers ces versets et les versets qui le précèdent, et c'est le suivant, Allah a mis l'accent sur l'obéissance, à savoir, vous pouvez vous proclamer croyant des milliers de fois, mais tant que vous ne serez pas ferme après chaque épreuve, et tant que vous n'accomplissez pas tous les commandements d'Allah et de son prophète, et de gaieté de cœur, et avec conviction, vous ne connaîtrez pas le succès. Ako akonoro la aya min konanye adara aya min gafana akonanye flale ka obela am tasro am go be fem belbel badola bara in konoro la noye kala batulike afora yana ki ka minge kala batulike ola ako hal ni yera welu ko le manaba chien bakle ne le manaba yo fudala chien bakle nga fora ko bara munu nga kala batuli sirafe ni ma oke ki ka do ka fo e kala mena ngoni dala fol gwanza de nga itale mena baye. Pour atteindre le véritable succès et l'objectif ultime, il est important de faire preuve d'une obéissance indéfectible à l'égard de Dieu et de son prophète. Il faudra suivre les ordres d'Allah pour mériter son plaisir et nourrir la crainte de s'attirer sa colère. De même, il faudra respecter le taqwa, il faudra accomplir ses bonnes œuvres et faire montre de ses hautes qualités morales, parce qu'il s'agit d'ordre divin. En agissant de la sorte, l'on méritera le succès et l'on jouira de la protection d'Allah. Akona fara ko ka keralama ka labato aka bato sirami na yo do akoro ko kore ka Allahu subhanahu wa ta'ala ale kuna fonu min di liko do aka kira da aye o di jogo mina aka baraka ni oye yasa la yini ye min ye no ye ka ala ka kelenya soro e ala ka kelenya sabati aw ka teriɲɔgɔnya sɔrɔ n'o ye deliɲɔgɔnya ye n'o ye ala ka kanu sɔrɔli ye yasa o ka yakubaya aw ni ala cɛ ko o bi siri min na o de fɔ a k'a sɔrɔ baara ɲuman min ni o ɲininen don aw fɛ baara ɲuman nasira mun n'olu fɔra k'a ka olu labato fɔ a k'a sɔrɔ a bɛ ka baara kɛ n'o ye n'o tɛ a tɛ ala ka teriya sɔrɔ a ko ni ala ka teriya fana ma sɔrɔ layidu min fana bɛ yen a ti o fana sɔrɔ wa o tɛna sabati aw ni ala cɛ. Le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam avait déclaré: celui qui a obéi à mon ami m'a obéi, celui qui m'a obéi a obéi à Dieu. De même, celui qui désobéit à mon ami me désobéit, celui qui m'a désobéi a désobéi à Dieu. Ako kama alakara Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fo aka hadisa dola ka fo ko ne ka lasigideno nga amiru ye nalakara mami nga nyema ye ko bla yoro dola ne mami yo tikla ma labato ye ne alakara labato wani mami ne alakara labato wa ye ala re labato wa ye ala bato ako wo to kele ni mami murtla ne ka cidemo no ye nga lasigidenye ni bano maka murti omo abe ina fo ibana ne alakara la wa imurtla ne mo wani bana ne alakara la ka murti ne mo o be ina fo ibana ala la le ka murti alamu. Nare takbir, Muhammad Mustafa. L'obéissance au calife est bien plus importante que celle offerte à un simple amir. Quel est l'exemple des compagnons au eu égard à l'obéissance indéfectible manifestée de gaieté de cœur? Je cite ici un exemple. Khalid bin Walid commandait l'armée lors d'une campagne. Or, le calife Omar le remplaça par Abu Ubaida pour quelques raisons en pleine bataille.
Abu Ubaida pensa que Khalid bin Walid commandait très bien l'armée, ne demanda pas à ces derniers de lui passer le pouvoir. Or, Khalid lui dit, prenez la commande de l'armée immédiatement, car c'est l'ordre du calife. Je souhaite me battre sous vos ordres sans aucun griffe ou sans aucune arrière-pensée. C'est Hazrat Khalid bin Walid commandait l'armée d'une bataille, mais le calife a changé l'ordre. Il a confié les tâches à Abu Ubaida. Ako yasanga numi sala yan famu ko shen dola ko alakram Sayyidina Bakar aye nyamaya de Khalid bin Walid ma apme obolo ngayi to ola ka fale ka bola ka di Nara takbir. Ahmadiyya. Il a changé. aya fale ka de Khalid bin Walid ma o karami ke nyama kala tianu utugla onofe kadaka kalfa aye yala malike nyama la ka di nyama kuramo utugla kura nofe malgré kele kono yorola. Le Messie promis l'Islam dit à ces propos, offrez-vous entre les mains de votre imam, à l'instar d'un cadavre entre les mains de celui qui le lave. Ako kono la imam Mahdi alayhi salam ayen misala do fana fayana yasanga nun labato ka wala ko maka ngatu ka nyemana ka labato ina fo ni shu ko labi shuko shuka maga shuko la bolo to na ba yalama ko aka ke aka nyemo bolo o tuka kelela. Un cadavre ne peut point mouvoir, c'est celui qui le lave qui le bouge. De même, il incombe à celui qui fait preuve d'une obéissance parfaite, de se confier entre les mains de son imam. C'est quand on atteindra ces stades que l'on respectera les conditions de la bay'a. C'est là que l'on pratiquera l'obéissance préconisée par Dieu et son prophète. Ako mora ka umisala mindi no e ka fo maka ngatu ka nyemana ka labato ina fo shu ka maka chokomina abi to akobabulu aba yalama ko kuma fa abi yini bela jelen fe be ka nyema labato choko kelen de la akono karasa e laydu minda e ka baya kono ka fo min labato like ko bi waliya o de kono yorola. Parce que nous, on a accepté Imam Mahdi l'Islam et après notre cher imam, il est notre calife. On doit montrer fermement obéissance à notre cher imam, notre calife. Parce que vous savez, on doit faire un contact fort avec notre quotidien lettre écrite au calife. Ako naben jogana na ya famun jogana on sona imam Mahdi la wa bi aka khalifa o de be ako ni an sona imam Mahdi la aka kalfa mino be abi yina on fe an fana ka tugu ola abi yamura ka munundi anga o labatu o sira do anga to lettre sebe ka ci kalfa mo. Le calife, ces lettres quotidiennes qu'il recevait suffisent pour abhaïr les gens de ce monde. Seul le calife est attentif aux souffrances de tous les Ahmadis du monde et prie pour eux. Ako lettre munu no wici kalfa mo akacha anona yo kacha ako kalfa abi miri degu mi me jema kabi mo fram lettre ci ama ka hera wini o konorola o kama kalfa dongo do abi dugo ke mamuru kelengele bay karangara bolo ma mamu no lettre ci ama olu ka lettre dugo karangara mi no bi ka ke olu bi soroli ke ola karangara bolo ma. Nare takbir. Khalifatul Masih al-Khamis. Montrez-moi un leader de ici-bas qui prie pour les malades. Montre-moi un leader ce monde qui se soucie du mariage des jeunes filles et de sa nation et qui prie pour elles. Ako me aw yinga aw be jien mara masaka jumene don abe jien mara nyama jumene don ko bi miri kata shika joro abe mamunu nguna oluka hera sorola kata se uka kalango be chogodi uka kenya ko be chogodi uka furu ko be chogodi anga de muson ka furu be na no ga chogodi ko nyama ko mi me jien kono ma kelempela aw jirana mi miri akomo ka joro goleya o wirila ina fo kalfa be ka ke chogoya mina.
Montre-moi un dirigeant qui se soucie de l'éducation des jeunes, certes les États ouverts des établissements, des enseignements et des centres de santé. Ako alibi maaw yininga ay ma foyana min ni o keme ka aka démission abe ka mamunu mara u ka kalango u ka kɛnɛya ko ta ko da ni ka ina fo kalifa be ka cogoya min. Mais seul le calife de la Jamaat islamique Ahmadiyya se soucie de l'éducation de tous les élèves Ahmadis. Ils ont la chance. Le calife se soucie de leur santé, de leur mariage. Il n'y a pas d'un seul problème d'ordre personnel ou communautaire auquel fait face tous les Ahmadis du monde et qui ne reçoit attention des califes qu'il n'essaye de résoudre dans le pratique, tout en suppliant de Dieu. Ako kalifa ale de nyama kelen pewye min nabi miri akomo ka hera la njugoina ako kama ahmadiya kono funanga munun bey nube kala damo an funanga munun bey nube furujini damo ona nyona munun bey ako kalifa bi miri nuna karengara buluma wa ona nyona gole afan fembe ko kalifa bi ala deli ala kaseka ogole awuli ka bo otikala man nunga nare takbir khalifatul masih khamis. Ainsi, nous sommes chanceux d'avoir accepté l'imam de l'époque et de ne pas être de parmi les ignorants qui l'ont rejeté. Or, si après l'avoir accepté, nos actions ont des réels de l'ignorance dans la pratique, nous ne serons pas du nombre de ceux qui lui ont prêté alliance et nous serons désobéissants envers Allah et son prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ako a chena onye ma kuna ndiwe ko kuna ndaya la sulu minye anga soni wati alimamina no imam mahdi ako ansona ala chogomina ako kuma fe ay bara munu jirana no bara numo keli ko fo anga oke no da ay bara numo munu jirana nama oke munu murtlama no okara kolola oluma kanga do ka fo an munu sona la nama bara numo ke ay bara numo min sa do ako angoro. Le Messie promis l'islam ajoute, il faudra dans la mesure du possible conformer ses actions aux préceptes énoncés. Ses enseignements sont ne profitez pas des mots emplis de méchanceté, ne répandez pas le mal, supportez les insultes avec patience et ne confortez personne. Ko imam hadi ba fo o babu kele ngal bisa kon se ka ke ko fo aka labatuli ke baran mon kella ko gole amun na bunu soro no be ina fo ubina nenu ta ka segere ubina gole amun ta ka segere kaka muyu ka sabali olukoro ko fo kata se aka layini o soro limo c'est ça takbir Ghulam Ahmad ki khalifatul masih khamis. C'est que j'ai récité le verset et vous avez attendu le discours aussi. Vraiment, on a accepté Imam Mahdi l'Islam. Il faut que chaque Ahmadi doit montrer l'obéissance au khilafat. Comment vous savez, chaque semaine, notre cher imam est en train de nous donner les conseils et on doit bien attacher avec le khilafat et on doit faire un bon contact avec le khilafat. C'est ça, c'est notre succès. Et à travers ces obéissances, on doit avoir l'amour d'Allah, on doit avoir la grâce d'Allah et les bénédictions d'Allah. Ako ina fo ni aya kala aw ni feli ka wala aw na chugo mina la batuli srafe ako chugo kele ko doga disukuru fana bolla akaya ka koro ako kama abayi ni aw fe aka seko de majira bekel la batuli srafe ka nyeshi khalifa yama ako karangara bulma doga ku kalfa be kutuba minke wa ka lame le ka famu yasa abila de ka munun di abisra munun do angoro aka okutuba nungono anga se ka baraka ni oluye chugo yamina. Parce que Imam Mahdi l'Islam, c'est que je voulais vous transmettre le message à travers cette conférence, c'est que notre slogan, c'est Al-Hubbu lil-Jami, la Krahiya li Ahad, amour pour tous, la haine pour personne.
parce que vous êtes là depuis jeudi, les étrangers sont venus, parce que vous avez attendu les différents thèmes sur l'islam, sur l'Ahmadiyya, mais notre motto, c'est amour pour tous, la haine pour personne. C'est ça, Imam Mahdi l'Islam nous a dit que si les gens nous insultent, on doit faire la prière pour eux. C'est ça, je voulais vous donner le message que partager l'amour, fraternité. C'est ça, c'est le slogan de Jamaat islamique Ahmadiyya. Et vous êtes tous témoins. Il y a des impressions des invités qui ont remarqué, ils ont expliqué ici au podium que vraiment on a remarqué que chaque fois les ennemis, ils sont en train d'attaquer sur l'Ahmadiyya. Mais l'Ahmadiyya donne toujours bonne parole, il n'insulte pas quelqu'un. C'est ça, c'est le slogan de Jamaat, amour pour tous, la haine pour personne. C'est ça, je vous conseille, vraiment, avec l'obéissance, avec l'amour, c'est ça, ça va amener beaucoup de bénédictions dans le Jamaat du Mali. Ako dakunya karangarale mimi mbolo kada au kloka ina fo soma sama karangarale mafe nga aka hagel tola ako de ayajia benywanya kanunywanya anunyonje ka hinanywana o ka yakuba anunyonje ko kadaka ahmada ka dakunya mimbe na ndo meno ye no ya nga dakunya kudalum bay ne amode waliya anyinna fa ngo waliya ko de al hubbul lil jami'i wala karahiya lil ahad no kore ka fo an ahmadiyaw an min maa bɛɛ lajɛlen kanu wa an ti ɲugu maa si la wa an ti ban maa si la a ko de y'an ka dakunyaw ye wa an min kan ka min waleya a ko la sa a bɛ ɲini an fɛ an dɔn bɛ n'o min ye an k'o waleya don o don waati bɛɛ lajɛlen fɛ a k'o kɔnɔna la sa n'u ye gɛlɛyata ka maa min sɛgɛrɛ n'u ye maa min nɛni a fɔ i y'a fala ma wa i ka tila ka dugawu kɛ a tigilamaa ye a ko n'o kɛra sa o de ye imam mahadi alayhi salam a nana sira min don an kɔrɔ an ka baara kɛ n'o ye a ko n'o kɛra an ka laɲini o bi sɔrɔ k'o kama sa a b'a kɔlɔsi maa welelen minnu welela k'u kana kuma o yɔrɔ sɔnna ahamada la cogo di k'a dɔw ka dakurunya turuturu la o yɔrɔ ninnu na o ye sabali ani muɲu minnu ye walima u ye o ɲɔgɔnna minnu ye k'o ye a dɔw dusukun ɲaani li kana ahamadenya fan fɛ. Nare takbir, nare takbir, Ahmadiyya, Ahmadiyya. Allah a dit dans le Coran, la in shakartum la azidannakum. Ce que je vous demande, tous les membres qui sont venus des différentes régions, les présidents, les membres des bureaux, il faut être toujours reconnaissant. C'est que Allah est en train d'accepter notre prière. Vous voyez les Jamaat du Mali par rapport aux autres pays voisins. On est Jamaat du Mali, c'est nouveau Jamaat. Mais quand on voit les grâces d'Allah et les bénédictions d'Allah, ça veut dire qu'Allah est en train d'exaucer vos prières que vous êtes en train de faire tout moment. C'est ça, il faut être toujours reconnaissant envers Allah, que Allah envoie toujours bénédiction au Jamaat du Mali et vous êtes représentants de différents villages. C'est que je vois à peu près plus de 327 localités qui sont présentes aujourd'hui. C'est vous êtes représentants, vous êtes ambassadeurs de Jamaat dans différentes localités. C'est vous devrez être toujours reconnaissant à Allah, ce que Allah est en train de faire, bénédiction sur les Jamaat du Mali. Ako Allahu subhanahu wa ta'ala ko korna kono la in shakartum la azidannakum kafo ne ayna ala barakada nga fitinin dile la aw mo mi chama wara di aw ma kada fitinin nga ako kono ro sale ba yini mamuru kelengele befe anga antumana ja ala barakada la ka beni ala yara kam ka nema min kanye ako nga bolo fabbe bureau mamu ma bureau kono sigidawla ko aw ka dofara aka chasrika ako koray min ye nanye dofara nga chasiruka ka ala barakada ka kelena ko abi dofara aka nema dilenka ako naye kolosili ke anda fe jamana wala amba do jamana chama mbey munun niu ka ahmadiya ka koro ka tem malitaka ako o jamana munun ka anda fe jamana ye o wati kele am tlaka ye nanye baraw ka nyeta jate mine amo jamana do nye bara yoro to nyugulu nyeta nuna ako kuma fe ne ala bego kanye anga dofara anga chesiri ananga farfonika wa karangara bulu ma anga ala baraka da anga dofara ka yasa alibi ala nema mingaye alibi ako shuranga. Alhamdulillah, aujourd'hui il y a session finale parce que le saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam 327 ako
sigida munu ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye duguden ni duguba min nana kɛnɛ kan o ye sigida 325 o de bɛ kɛnɛ kan yan nɔ. Le Saint Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit Man la yashkurun nasa la yashkurullah. En tant qu'ami, le premier responsable, vraiment, ce que le Saint Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit que celui qui n'est pas reconnaissant à l'homme, il n'est pas reconnaissant à Allah. Vraiment, le Jalsa Salana, vous savez, la préparation de Jalsa, ça demande beaucoup d'efforts. Mais on remercie tout d'abord tous les participants qui sont venus de différentes localités, malgré cette période était très dure au Mali. Mais vraiment, ça c'est la foi, ça montre comment c'est l'amour avec le Jamaat, avec le Khilafat, que vous avez fait des placements dans différentes régions pour assister à la Jalsa, qu'Allah vous récompense, qu'on est reconnaissant à Allah. On est reconnaissant à vous que vraiment les appels de Imam Mahdi l'Islam qu'on a fixé le date, vous avez respecté et vous avez eu des placements pour assister à la Jalsa Salana. Ako alakra Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko man la yaskuru nasa la yaskuru Allah. Ko ni mami ngon masika imma ñom barkada u ka waliya numana ko tikalamat nasika hal ala barkada. Ako mana fe ale minni ala yenyema ya ngal fa ala bisa. Ko abi fuli krengaren taka au barkadani oye no ye abola ka sigida mununa kana mahade kan wele njabi ako abe au fo aka nalla o mana fe fuli krengrane o de ni ka nyeshi awma ka bo ale yoro no ye ka au barkada ako choko kala ngado ka fo adolendo ka fo sanama do ina goleya be mali kono kosebe wa ame wati ni rabi ngono sasa goleya be o dogonde mana ako na tabe mahadika wole da kam min flani no jalsa nye aw ya se bo akonokoro ka bo aka sigida la ka yan tegere ako chena ale be aw barkada aka onalina wa be ala del aw ye ala ka ake here ambala jele. Et tous les missionnaires, vous savez, depuis jeudi, il y a différents discours. Vraiment, on remercie tous les missionnaires qui ont fait leur discours, qui ont bien préparé leur thème et vous avez écouté. On remercie les missionnaires et je demande tous les membres aussi que ce que vraiment vous avez écouté, les différents thèmes sur différents sujets, c'est vraiment au retour, il faut appliquer tout dans votre vie. Ça, c'est l'objectif de Jalsa Salana. Ako abi boy ma saki kamunu fana mo o yela siki dawnye karanga bolo ma ami munu wele ko missionnaire no ya anga la sili kala ye munu ma siki da siki dawla ako abu bela jele fo fo le karanga ka yishi mo fana ma munu ni olu ye wajulu ke wajulu babu kalifa la munu na kene kono ya ako o yo ka babu laben wa o ye babu nun ke ketugo la ka langale aw nyana ka ke ketugo cheyina ako dabula mu ngama yasa aw ka famu ka fo la yene minyi ona ya lame ka famu kona siki asegla kata ka sigidaw la akoro ay mimme karamo bla ka fe munun labe kanu da aw klo kanu ya o ya wajun da kuna munu ye na segla kata ka sigidaw la aka jaka waleya kona ma waleya o ba jira barama sira soro ko jalsa nguye minye ka aw wele kana kuna funu da klo kana segla aka sigidaw la aka ta ka to waleya ko de layini. Nare takbir Ahmadiyya Ahmadiyya. Et je remercie les coordinateurs de cette Jalsa 13e Jalsa Salana, M. Mamadou Dao Saheb, avec son naïbin, les vice-coordinateurs, avec différents responsables. Vous savez, il y a plus de 25 commissions qui étaient en train de travailler. Ce que vous voyez, l'installation, accueil, hébergement, restauration, c'est toutes les commissions, vraiment, ils ont bien travaillé. Qu'Allah vous récompense. Que vous avez fait travail pour accueillir l'étranger de Imam Mahdi l'Islam. Ako aka foli krengre ka nyeshi bara me nanvla kene ka ni mamu ya organiser aka foli krengre ka nyeshi olumo krengre bulma olu ka nyema na be wele ko Hafsa Jalsa Salana no ye Muhammad Dawiye ako abi o fo krengre bulma ani aka bara ka nywa belajele aka dangan flana dangan sabana kata se maoma no be organisation konorola ko aba belajelen fu ko kada ka anyebe bara munu ngala kalani no munu bashe ko kuna munu dumnu ko kuna munu shiyoro ko kuna munu jigo kuna ko abta be bara sigida sigida ro mu ko ani durude ma
a ko a bɛɛ y'u ka baaraw kɛ a ko vraiment a b'u fo a b'u barikada u ka nin waleya ɲuman in na. Nare takbir. Ahmadiyya. Ahmadiyya. Je remercie Sadr Lajna, aussi le bureau national. Vraiment, cette année, ils ont fait comité d'organisation. Ils ont fait comité avec les différentes régions aussi. C'était membre des comités. Vraiment, cette année, ils ont bien organisé les côtés femmes. Vraiment, on demande encore le Sadr Lajna national avec son bureau national. Vraiment, il faut que vous soyez bien préparé les plannings de bien former les Lajna Imala et Nasratul Ahmadiyya. A ko foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin musow ka ɲɛmaa mɔ musow ka ɲɛmaa a ko ka da k'a ye baara min sabati senga ɲɛna a ko a bɛ ka baara kɛ ni hali région kɔnɔ mɔgɔw ye yaasa u jɔyɔrɔ ye min ye nin jalisa in na u ka se k'o waleya k'u fana jɔyɔrɔ yira baara in kɔnɔ kosɛbɛ a ko bureau national n'o ye musow ka bureau national ye a ko a b'a membre bɛɛ fo o kumana fɛ baara min n'o kalifala o la ko a nɔ yira wa a b'u fo u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la. Et spécialement cette année, vous savez, notre cher calife, il a accordé MTA Studio au Mali. Mais alhamdulillah, on a déjà inauguré ces studios au Markaz Bamako. Mais cette année, vraiment, je remercie l'équipe de MTA Mali aussi. Il nous a aidés pour enregistrer les différents thèmes, ce que le missionnaire a fait. Ils sont en train de préparer en vidéo, ils vont mettre en YouTube aussi. C'est ça vraiment, c'est un grand travail que cette année MTA Mali l'a fait, que vraiment priez beaucoup. Parce que notre cher calife, vous voyez, ce n'était pas notre demande, mais c'était notre souhait que MTA Mali installe. Mais ce calife même a pris décision de faire studio au Mali. Et chaque fois quand c'était planning de construction, ils ont présenté le budget devant le calife. Et chaque mois, les rapports aussi, c'était devant le calife. Mais alhamdulillah, MTA Mali Africa, le directeur, il est en toujours contact avec le coordinateur de MTA Mali. Vraiment, il faut prier beaucoup pour les MTA Mali. Parce que vous voyez, cet studio qu'on a Jamaat a fait, c'est vraiment ce studio complet. Et il faut toujours prier. C'est que l'objectif, à travers ce studio, on doit faire production, différents programmes en Bambara et en français pour envoyer MTA Africa. Qu'Allah nous aide, qu'Allah aide l'équipe de MTA Mali, qu'Allah amène beaucoup de bénédictions, qu'il complète l'objectif, ce que le centre donne. Ako ami anga kalfa fo no ye kalfa manguna sisan ko ka da ka aye Mali son studio MTA la n'a fɔra ko studio MTA o kɔrɔ ye ja sanuma minnu n'a b'o ye télé wɛrɛw la o jata yɔrɔ kalifa ye o accordé Mali ye ɲɛna nka a kɔrɔ tɛ ko télévision so dafalen antenne de ye jata yɔrɔ de don ani kumakan sanuma o t'a dɔn de studio Ahmadiyya o enregistrement bi kɛ Mali la yan bamanankan na ani français kan na k'a bila ka taa sisan MTA Africa la o de bɛ a passer sisan u ka chaîne kan i n'a fɔ minnu bɛ MTA Africa sɔrɔ ka kɔrɔ a ko o baara min filɛ nin ye MTA Africa équipe min bɛ Mali kɔnɔ yan olu fana bɛ jalisa kɛnɛ kan yan u bɛ ka baara kɛ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ nin ye u bɛ ka bɛɛ lajɛlen enregistrer o kɔrɔ u bɛ ka a bɛɛ lajɛlen jata a n'a kumakanw u bɛ na kɛ video fana ye k'a bila YouTube kan maa minnu bɛ bɔlɔlɔko kalama n'o ye internet ye olu b'a dɔn YouTube fɛn min ye o bɛ baara ba la bi diɲɛ kɔnɔ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ halisa sisan olu ɲɛ b'an na k'u to diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ni maa min fɛ k'an filɛ ko MTA so min n'an ɲɛ b'a la nin ye minnu filɛ an kɛrɛfɛ nin ye olu bɛ k'o baara kɛ nka a kɛra jumɛn ye kalifa ka yamaruya kan kalifa de ye diɲɛ di ko tiɲɛna a kun ka d'an ye an ka nin fɛn in sɔrɔ koyi nka an b'a ɲini yɛrɛ don dɔ la kalifa de sina ka wele ka walima ka yamaruya di k'a fɔ ale b'a fɛ nin baara in ka kɛ an fɛ Mali la yan a ko o kuma na fɔ ala barikada ba de ye ko ka d'a kan MTA Africa o min kodɔnlen don an ka studio min n'o b'an bolo yan nɔ o bɛna ja minnu ta a bɛna kumakan minnu ta a bɛɛ bɛna bila ka taa ye wa mɔgɔ bɛ kunnafoni sɔrɔ a fɛ wa kɛrɛnkɛrɛn bolo ma ja ninnu fana bɛna bila YouTube kan min ni maa bɛ to yɔrɔ jan fɛ fana ja fɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ kunnafoni sɔrɔ. Nare takbir, nare takbir, MTA. Alhamdulillah, il y a bénédiction de Jalsa, c'est que j'ai reçu les rapports.
on a eu 124 béas. Il y a 124 personnes à accepter Ahmadiyya à travers cette jalsa. Les noms sont là. On prie pour eux aussi, Inch'Allah, à la fin, quand on va prier, qu'Allah vous donne force. C'est que vous avez accepté Imam Mahdi et l'Islam, il faut bien attacher avec le khilafat, avec le système. Parce que chaque fois quand j'envoie les rapports mensuels au calife, avec Wakilou Tabshir, je reçois l'information toujours, ce que le calife donne, les conseils, que tous les nouveaux Ahmadis, il faut qu'on doit bien sensibiliser, qu'ils vont comprendre le système et bien attacher avec le système. Allah fasse que vraiment les nouveaux Ahmadis qui sont adhérés à l'Ahmadiyya, qu'ils soient un Ahmadi modèle pour suivre le sunnah du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ako kabeni jalsa ka nema yeno ya barka son mamun be ako ala ka kala ni jalsa njive ma haga minni o ya kandi kado Ahmadiyya la ma keme an ma mugan nani Nare takbir. Allahu akbar. Ahmadiyya. Zindaba. Ahmadiyya. Zindaba. Ako o ma keme an ma mugan nani min dola Ahmadiyya la ni ako aba nyinu fe o ka kesira an farfoni ko ke o tala nye wa amunu bala ka koro kanga duwo ke uye yasa o ka se ka sabati kanya chogomina ko ka daka kalo sawo kalo sa ayu latir munu bla ka tade kalfamma ka fo baro kala njoge nan ma hagen dola Ahmadiyya la o na le o latir bla ka ta kwa ko jabi segito kuma be kalfa be min tan ka saki ko e o kuma fa aya jano mamurula o ka ke Ahmadiyya mon monwi aya nyefu yana kanya wa baraka ka ko numamina aka ojira ula yasa o ka sabati kanya alibi ako o kama sa abayina an belajelen fe an ga je ka dugo ke ni man ko fole nunu nye no ma keme an ma mugan nani mun dola Ahmadiyya ni jalsan je fe an ga dugo ke nga uyi. Alhamdulillah, on est à la fin. Vraiment, ce que je vous demande, tous les membres qui sont venus de différentes régions, on a accepté Imam Mahdi l'Islam. On est famille de Imam Mahdi l'Islam. Ce que je vous demande, vraiment, vous-même, vous êtes en train de faire témoin que ça, c'est le système que Allah a planté cet arbre. Ça, ce n'est pas effort de ni Amir ou Umar Mad ou quelqu'un. Ça, c'est Allah a planté cet arbre et ça va grandir. Ce que je vous demande, vraiment, tous les Ahmadis, il faut beaucoup prier et bien attacher avec le Jamaat, avec le Khilafat. Je suis très faible. Il y a beaucoup d'erreurs dans mon côté, mais il ne faut pas regarder les affaires, il faut regarder le système. C'est ça que je vous demande, que si vraiment je suis faible, il faut prier pour moi, que Allah me donne force, parce que ça c'est ce que le calife m'a nommé, il m'a donné comme responsabilité, c'est très lourd, mais avec votre doigt, avec votre travail, on doit faire travail ensemble pour que le Jamaat de Mali soit meilleur Jamaat et notre cher calife soit content de nous. Amen. Anyabala anga miru anyaji baka jiki Nare takbir. Nare takbir. Allahu akbar. Nare takbir. Allahu akbar. Ako kadaka ako abafe aka fe min famu ako anya ndega de Imamul Mahdi ma ako no karaka ba anye dugelende anye dubakele made ako no karaka ba anga nyanwan demende anga antega de nyama ka baraka nyongo fe kusebe yasa anye danaya soro o minani akana to ko fe fiew ako ma shikana miri ka fo ni Umar Mbazu ka ko labelenye ma shikana miri ka fo ni Zafar no yale re ala ka ko labelenye ko kana baraka ni ma do tokoy ne ye danaya soro ka fo ko ni ala ka jiri turulenye ala ye ladu ta anye ka fo jiri kisa min ni Imam Mahdi ya turu abina mo abina ke jiri sun ya dale baye ako danaya soro ngoro ko fe kana ma shifle ble wale ya dola ke bi dofra ke bi farifa ako kana o ke ako chiana ale ma la fulenye o kuraye ako fiye chama bisa ka yene la ako nga ala kama ka doni min dangu ni ye no ye ni yema ya ye ako moko baka dugola ko sebe ako aka ne fle koyi ma ako ma yina fe aka ke ala kama aka dugo kenye wa anga jaka anteke di nyamo yasa bara min ni an fla kene ka ni na alo anyema kalfa la bi atafaka ala ka soko di alema
k'a a bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛn ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa baara in ka kɛ ale fɛ kɛcogo cɛ in na cogoya min na. Nare takbir, nare takbir. Ahmadiyya Jumali, Ahmadiyya Jumali. À la fin, Inch'Allah, on va faire une prière silence. Mais dans la prière, vous savez, les situations de Mali actuellement, la situation est serrée. Si vous voyez, avec la sanction, avec la situation internationale, avec le Covid, mais ce que je vous demande, vraiment, priez beaucoup. Notre cher calife, il a dit que c'est à travers les prières des Ahmadis, Allah va changer la situation, que le monde est en train de partir vers les guerres mondiales, troisième guerre mondiale. Ako amena baraw kunja sisan ni dugaw de ye. Ako la a b'a ɲini aw fɛ dugaw kɔnɔ la a kana ɲinɛ an ka ba Maliba kɔ fiyewu ko ka da ka dogonda maana k'a fɔ an bɛ lahala min na bi Mali bɛ degun belebeleba kɔnɔ a ko degun fɔlɔ o ye an yɛrɛw ni jamana minnu bɛ baara kɛ n'o y'an ka farafin jamanaw ye o kɛmɛ ka a gɛrɛndɛ an dala n'o ye gɛlɛya ye a ko waati kelen diɲɛ tɔnbaw diɲɛ gunbaw olu fana fara an bɛ o maaw kan ka tila k'a gɛrɛndɛ an dala hali bi a ko o la o gɛlɛyaba min bɛ yen an ka jɛ an bɛna dugawu min kɛ ka baara in kuncɛ a kana ɲinɛ fiyewu dugawu kɛli kɔ Mali ye yaasa Ala ka bɔda di Mali ma a ko o kɔfɛ an ka dɔn k'a fɔ kalifa bɛ to k'a fɔ ko an ka ɲɛsin dugawu ma hali bi ka da ka diɲɛ bɛ ka taa danga min na diɲɛ bɛ ka sira kura min minɛ sisan kɛlɛ minnu n'olu ŋununukanw bɛ yen a ko kɛlɛ in a kunnafoniw man ɲi ka da kan a bɛ se ka taa laban k'a kɛ guerre mondiale sabanan ye n'o ye foroba kɛlɛbaw ye a ko o man ɲi diɲɛmaa mɔ k'o kumana fɛ an ka dugawu kɛ hali bi wa ko kalifa ko ale ka danaya kɔni ye min ye diɲɛ ka bɔ nin balawba ninnu na nin fitina ninnu na ko Ahmadu ka dugawu bɛ se ka kɛ a sababu ye a ko kumana fɛ an ka jɛ ka dugawu kɛ hali bi Ala bɛ se ka diɲɛmaa kisi walima ka Mali kisi ka bɔ nin balawba ninnu na. Et dans la prière, il faut rappeler les malades. Il y a beaucoup de malades. Il faut prier pour eux, qu'Allah leur donne santé de fer. Et en même temps, il y a des gens, ils sont en difficulté, en dette, ou d'autres qui sont en difficulté pour chercher le mariage des jeunes filles ou garçons. Priez pour tous qu'Allah amène bénédiction dans chaque famille. Ako akana ɲinɛ a ka banabaatɔ kɔ o kɔrɔ ye an bɛna dugawu kɛ waati min na a ko a kana ɲinɛ banabaatɔ kɔ a ka dugawu kɛ u ye ka d'a kan a ko dɔw bɛ bana kɔnɔ u bɛ ka dugawu ɲini u bɛ se ka bɔ bana kɔnɔ cogo min na a ko waati kelen a ka dugawu kɛ maa minnu olu bɛ ka musaka ɲini u bɛ dugawu kɛ musaka ɲini fana la k'a ka dugawu kɛ olu ye n'o ye gɛrɛsɛgɛ ɲini siraw ye a ko n'o bɔra ye dɔw yɛrɛ ka gɛlɛya bɛ jumɛn ye o ye furuko ye dɔw ta ye kalanko ye a ko o furuko min filɛ o ye a bɛ se ka kɛ cɛ kunda walima muso kunda dɔw mago bɛ furu la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ a ko dakura kelen na gɛlɛya minnu bɛ yen n'an yɛrɛw b'o dɔn an ka o bɛɛ lajɛlen fɔ an ka dugawu ninnu kɔnɔ yaasa Ala ko dugawu ninnu jaabi gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ cogoya min na. Nare takbir, Ahmadiyya Jumali. Vraiment, je prie que vraiment vous retournez en bonne santé dans votre village, dans votre zone. Qu'Allah amène bénédiction dans votre famille, dans votre village, dans votre zone, dans votre région, à tous les Mali. Et tous les autres pays aussi, que vraiment Allah amène bénédiction. Amen. Et Allah exauce nos prières. Que pendant 3 jours, vous avez fait zikr, vous avez fait nafla. Pendant les prières quotidiennes que vous avez demandé beaucoup de bénédictions. Que vraiment Allah fasse qu'à travers notre cher prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et à travers Messie promis à l'Islam, Imam Mahdi, qu'Allah exauce toutes les prières que Imam Mahdi l'Islam a fait pour les participants de Jalsa, qu'Allah exauce dans notre vie. Amen. Ako la abi dugo kerengre kuma kunja pumana ka fɔ fɛn min ma an natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ ko Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman se i ka sigida la k'a minɛ Mali kɔnɔ yan fo ka taa se hali minnu bɛ taa jamana wɛrɛ ko Ala ka bɛɛ lajɛlen se i ka sigida la a ko la an bɛ dugawu kɛ hali bi gɛlɛya minnu bɛ yen Ala ka a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen ko Ala k'o kɛ Alakira kanu kama Ala k'o kɛ Imam Mahdi kanu kama wa Imam Mahdi ye dugawu min kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ sɛbɛnni yɛrɛ ye k'o dugawu in kɛ jalisa nabaw ye ko a bɛ Ala deli Ala k'o dugawu minɛ an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'o kɛ Alakira kanu kama wa Ala k'o kɛ Imam Mahdi kama Nare takbir, Ghulam Ahmad ki, Ghulam Ahmad ki, Khalifatul Masih al-Khamis. Alhamdulillah,
il faut prier pour les délégations de Niger. Vous savez, dans 2 jours, ils sont arrivés ici. Mais il faut vraiment, je remercie l'Amir Sab de Niger qui a accepté notre invitation. Vraiment, il faut faire notre salutation aussi, que vraiment on était très contents que cette année, ce Jamaat de Niger a envoyé une délégation et on est tous ensemble. Inch'Allah, on doit travailler ensemble avec la fraternité et on est vraiment très contents de votre visite pour assister à notre Jalsa Salana. Que Allah soit avec vous, que Allah vous bénisse. Amen. Ahamajara Ako Niger. ako be dugaw ɲini aw fɛ karankara bolo ma an k'o kɛ délégation min bɔra Niger ka na a k'o ɲiw nalen tile damadɔ ye an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ ko an ka dugaw kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u ye yasa Ala ka u nu ma se u ka sigida la a ko tiɲɛna ale b'u fo wa a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ci dɔw da u ka taa o fɔ u ka amiru ye k'a fɔ tiɲɛna a y'u bila ka na diyara ale ye kosɛbɛ ka da kan an ka nin jalisa in senfɛ amiru ye délégation min bila ka na kɛrɛnkɛrɛn bolo ma a k'o ye minnu bɔra Niger ka na a ko o kama sa a bɛ dugaw ɲini aw fɛ a ka dugaw kɛ u ye wa u ka taa da u ka miiri tulo kan k'a fɔ inshallahu u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ u nana an ka jalisa cogo min na an na to baara ɲɔgɔnya la ka taa fɛ inshallahu. Maintenant, on va faire prière silence. Bismillah. ko an bɛna dugaw kɛ bɛɛ bɛ dugaw k'i da jukɔrɔ k'a ka bolo kɔrɔta an bɛna dugaw kɛ bismillah. Dua. Amin. Amin. Allah dugaw minɛ. Alhamdulillah. Takbir. Le Jalsa Mubarak, Takbir. c'est que ils ont Nare donné Takbir. le nombre de participations. Alhamdulillah, le 13e Jalsa Salana, on a eu 327 localités et 5496 participants. 5496 participants. a ko kunnafoni laban min bɛ yen dugusɛn minnu nana o taara se dugusɛn 327 dugusɛn 327 o de nana nka maa hakɛ min nana maa 5496 maa min nana jalasala ɲina maa 5496 ko dɔw bɛna kalan dɔnkili da an k'an sigi k'olu ka kalan dɔnkili lamɛn ka baara kun cɛ. किसी की चशी में फंसू सजने किया जादू किसी की चशी में फंसू सजने किया जादू तो दिल से निकली सदा तो दिल से निकली सदा ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह गिरा नहीं रही बाकी कोई मेरे दिल की गिरा नहीं रही
fusha La ilaha illallah, la ilaha illallah. barud hashir sabite rasat churenge barud hashir sabite rasat churenge करेगा एक ही वफा करेगा एक ही वफा ला इलाहा illallah, la ilaha illallah. हजारों बल के है लाखों इलाज रूहानी हजारों बल के है लाखों इलाज रूहानी मगर है रूह शिफा मगर है रूह शिफा La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nare takbir Allahu Akbar. Nare takbir Allahu Akbar. Ahmadiyya Zindabad. Ahmadiyya Zindabad. Hazrat Khalifa al-Masjid al-Khamis Zindabad. Hazrat Khalifa al-Masjid al-Khamis Zindabad. Ahmadiyya Mali Zindabad. Ahmadiyya Mali Zindabad. Nare takbir Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Donc on va aller faire préparation de prière. Dans un peu de temps on va prier, après sera préparation de prière. Dans un peu de temps on va prier les Zuhur et Asr et après ça il y a manger et après c'est au revoir Inch'Allah. Dès qu'on fait azan après 10 minutes d'azan. ko amena ta selji uta sisan ni misiri wele la misiri ma wele 10 minutes militant ko fe selbi jo o ko ka ta selji uta abina on misiri wele la misiri wele ko fe militant selbi jo on ni sali karasa le la fra bi du ko no kara ko isra de